nous mani toi jala, wa toi goyala wallahi. Mais c'est du n'importe quoi, ouais. Je vais leur montrer de quoi je suis capable. Ni ko inte to tane. Msu. Ni se ke tout dit. Den ko imbla tane. Fem beni fem tie. O tene do me o be na ne do ni sin feri. O bulu ko ni mo ko langolo di. O be mo ko ke mo ko fu itan. Jazu. Hein? Jazu. Ça va? Ça va? Ça va. Ne ma se ke do ne. E ma ne do? Ah. Ne terige do ni. Oh. Musa dogoni. Mariam. Eh Musa te. Eh. Ne dunya no bi la de. Karim dogon. Karim fanate. Eh. Mais obse ka kene terige join. Ni Abdoulaye do ni. Abdoulaye. Abdoulaye John folo. Abdoulaye Jara. Ko do wona setu ni. Ah c'est tout. Ayi. Ayi kana so. Ah c'est tout. Awa setu lo. Ah c'est tout ko roba la de. Ibaron. Ou be fin fo musomani nga ko la. A bela jele ne tien. Sangele sanfla doron e ki buyanto ko le ka janta. Ah! Ça va? Ça va. Ah c'est tout. Abdoulaye Dou. Voilà, mais bah, je suis là. Ah, Mousso, j'espère que ça va. Tout le monde va bien. Ah, ok. C'est Et bien. Oui, bon. Ça va, alhamdoulilah. Et là, maintenant. Bon, mais avec les damadamani, bon. Mais ma c'est souré. Aïe, mais t'as quoi damadaman kay? Ti soroi. Ah, ok. D'accord, gamin. Sinon, ko tabula begafsa? Ah, oh, amia. Non. I koroba yala mene. Merci. En branya kodo maro be sigile no singanga ba. Eh non, fais-moi ça refol. Ah mais c'est tout. Todi I be nyini ga temere. Ah? Be no ya. Ni mo ko mi yere te ko nya do nganyo te na foko an korom so yi. Oh, fa na bone no koral ma. Ah, I be nyini ga kora mi no no. Oh, no bana ga koroba, ni be koroba. Ah, nene. Ne jigilila bi kosɛbɛ dɛ. Ne jigilila fo ka taa fɔ ko n jigilila. E ka bɔ fo I cɛla la. Ka na siyɛn ta fo du kɔnɔ yan. Wa o siyɛn ma ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ dɛ. F'i dɔgɔkɛ muso. E ni Ala cɛ, o ye siyɛn ta ɲɔgɔn ye. Min yɛrɛ ye n tɔɔrɔ nin bɛɛ la. Ko o ko mana kɛ du kɔnɔ yan. A ka kɛ I dusu bɔ la. Nga ne be yan. E ma I tilen ne ma fiyewu. Fo e ka bɔ I cɛla la ka n'i kɛ dɔgɔkɛ muso kan. K'o kɛ mankanba ye. E ma ne filɛ I fa ye dɛ. Wallahi e ma ne filɛ I fa ye. Sabu k'a d'a kan ne b'a dɔn ni Danbele tun bɛ balo la. Abada ni e tun tɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ bɔ I fɛ yen ka na mankan wuli yan. E ɲinɛnen don min kɔ I tɛ yanka ye koyi. Ni muso furula ka ban I taala yɔrɔ min na I ye yenka de. E tɛ yan dun in maa ye. A bɛ diya an de ye ni min bɛ yen an m'a da I tulo kan I kana fara an kan kɛ. N'o tɛ e tɛ yan dun maa ye dɛ. Tiɲɛna nin ko in ye n tɔɔrɔ fo k'a fɔ a ye n tɔɔrɔ. Ni n ko a ma n tɔɔrɔ n ye nkalon tigɛ. E ko o ko mana kɛ du kɔnɔ yan ko jumɛn de bɛ min bɛ bonya ne ma min tɛ se ka fɔ ne ye. Ko jumɛn delila ka kɛ yan ni min fɔla ne ye ni ma n jɔyɔrɔ yir'a la. Nka e ko ayi e de ye ko bɛɛ jalatigɛbaga ye. E bɛ wuli dɔrɔn k'i gɔni wuli ka bɔ I fɛ yen ka na mankan wuli du kɔnɔ. O kuma de ka bɔ sa ka to ka yala bɔlɔn kɔnɔ. Ne tɛ malo ne bɛ malo han. Ne tɛ malo walahi ne bɛ malo. Ne tulo ka don a la k'a fɔ ko ne den dɔ de na n'i k'a buramuso kan k'o ci ko ne bɛ ka yala maaw cɛ ma sigida la. Ah nin ko in ye n tɔɔrɔ dɛ. Ni n ko a ma n tɔɔrɔ walahi n ye nkalon tigɛ a ye n tɔɔrɔ yɛrɛ. Wa ni ɲɔgɔn wɛrɛ mana dafa fila la n'i segila ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan walahi e ni ne m'a dɔn an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn haramuya o sen fɛ. Ka dan ka bonya de ka ɲi ko bɛɛ la I m'a bonya hali dɔɔni. E ko an buran ye ko ma ɲɛnabɔ halisa. Ayi ne dɔgɔnin kɔrɔ e tɛ ɲɛna woloma na. Ayi n tɛ ɲɛna woloma la. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? Jɔn bɛ e ɲɔgɔn muso ɲɛnama ye dawulama a ka bɔ a ka ja dafalen don. I bɛ fɛn fɛn ɲini muso la a bɛɛ dɔ b'i la ko halisa k'i ma furu.
ta ye ɲana woloma ye. Ai no ɲana woloma tɛ. E b'a dɔn aw san cɛ ninnu fana aw fana sɛbɛko de fana t'aw bolo. Ayi dɛ kana n'a fɔ aw sisan cɛw dɛ. N'i ko aw sisan cɛw ye bɛɛ de don a la han i b'i kɔrɔkɛw fana don a la. Mais aw bɛɛ de cɛ yɛrɛ. Ok bon sisan n bɛ wagatinin de d'i ma n bɛ kalo damadama dɔrɔn d'i ma i jija i ka burankɛ ko ɲɛnabɔ. I y'a faamu. Dɔw kɛ ni burankɛ nana diɲɛ don o don n bɛ taa. I ko ten dɛ. Girin t'a la a bɛ nɔgɔya. Ok a bɛ nɔgɔya a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma. Problème t'a la. A c'est tout. Ok n'i taatɔ ye min. Ne ka taa mama ka ci la. Ok c'est bien. Après n bɛ to ka taa bɔ so han. Problème fosi t'a la. Awɔ ni n bɛ taa n b'i wele quoi i bɛ se k'i ka numéro yɛrɛ di yan. Ni n bɛ taa n b'i wele an bɛ to ka baro kɛ sinon kuma bɛɛ n bɛ taa bila i nɔfɛ l'autre jour n bɔra yen a ma mɛn yɛrɛ. D'accord an fana tɛ ɲɔgɔn ye an tɛ bɛn ɲɔgɔn ma. O y'a sɔrɔ a tun bɛ ka bɔ k'a bɛ ka taa dugu kɔnɔ mais an ma se ka sigi ka baro kɛ. Awɔ an ka numéro échanger comme ça an bɛ signe k'i ye. C'est tout. Ok. Oui, grand frère. Non. Ne na fɔlɔ. Ok, problème t'a la, an b'a kɛ ten hein. Merci. Awɔ. N b'a dɔn ni mɔ jara. Nin ye kabako dan ye. Cɛ hɛrɛ kɛra muso ɲuman ye koyi. Denmisɛnninw mɔ ka di sa. N'a y'a sɔrɔ Fatimu ko tun tɛ e ko kɔrɔkɛ yɛrɛ tun tɛ non c'est bon a ka ɲi nin bɛɛ la dɛ Fatimu ka ko de ka gɛlɛn ne ma o sabula o ye nakun ye n tɛ nin ko in bila tan fiyewu. A ka kɛ i yɛrɛ ka dɛsɛ ka na kuma fɔ ne o kuma i cɛ don e tɛ se k'i cɛ bila ka na hali k'a kuma ɲɛfɔ ne min bɛ e n'a cɛ ne ka se k'o ko dilan wa. E t'o kɛ e yɛrɛ di i yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye sa i fana kɔrɔbaya la e bɛ se ko bɛɛ la e bɛ se ka ko bɛɛ kiiri tigɛ e ye juge ye e bɛ na ka na mankan wuli k'i ta kɛ kɛlɛ du kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa n'i yɛrɛ ye. Tiɲɛna i ye n tɔɲɔ dɛ a ma diya n ye kosɛbɛ fiyewu. Bon Siriki yafa n ma n jo foyi t'a la walayi ne ye dusu bila hakili ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye min kɛ ne b'a dɔn k'a kɛcogo man ɲɛ n bɛ deli Ala ni kira kama i ka yafa n ma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ i t'a mɛn i tulo la kuma tɛ k'a ye yɛrɛ nin bɛ k'a fɔlɔ n'a laban ye n bɛ deli Ala ni kira kama denni masaya yɛrɛ kama i ka yafa n ma fili de ye n sɔrɔ wa n b'a ɲini i fɛ i k'a bila o fili minɛn kɔnɔ. Nin ko in ye n tɔɔrɔ dɛ ni n ko nin ma n tɔɔrɔ walahi n ye nkalon de tigɛ nka ko mana kɛ cogo o cogo fili bɛ ye ko la n kɔni bɛ min f'i ye walahi nin ka k'a dan ye kana sɔn i sen ka ye nin ɲɔgɔn wɛrɛ la fiyewu. Ni Ala sɔnna ma i tɛ jigina wɛrɛ sɔrɔ la nin ko la nin y'a fɔlɔ n'a laban ye n b'i deli halisa i ka yafa n ma Ala ni kira kama ni sunkaloba in bonya yɛrɛ kama i ka yafa n ma. Ne yafala nka i kɔni de b'i jija cogo bɛɛ la i b'i jija cogo bɛɛ la ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana n'i sɔrɔ nin tɛ koɲɛnama ye fiyewu walayi fɛn bɛɛ yeli ka ɲi muso la fo k'a fɔ ko e de bɔra i cɛla la ka na i faso la ka na mankan wuli wa ɲininkali yɛrɛ de bɛ kɛ ko hali ni jɔn ye mankan wuli dɛ a dɔgɔkɛ muso kɛ a dɔgɔkɛ muso o maloya ka bon dɛ o maloya ka bon kosɛbɛ i k'i hakili to nin yɔrɔ la kana sɔn ni ɲɔgɔn ni fili wɛrɛ k'i sɔrɔ fiyewu ko o ko mana kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ na i masa de ye ne ye na fɔ n y'a kɛla cogo min na ni Alahu Taala fana ka jɛ ye ne tɛ dɛsɛ fiyewu k'o ko dilan cogo la. Ala sɔnna ma. Et Jean, chérie. Jean, ça va? Aïcha,
Kan yɛrɛ. A dun kɛra cogo di? E sigilen don tan cogo la ka tila k'i da sɔgɔ mun de bɛ yen nɔ? Dagamana muso ma bɔ ni tile yan. Ayi junior. O de kɔsɔn i kelen don k'i sigi k'i suma tan tɔ wa? Han? Aisha, e yɛrɛ bɛ min fɔ ko don. A ko tɛ ban. Ni sunkalo donya bɔ la ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ ɲini koyi. Ne tɛna da don mɔgɔ si de da la fɔlɔ fo ni sun tigɛra. A bɛ kɛ cogo di? Hali ni e ma fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ e ka du in kɔnɔ. Bijou bɛ ka min da e kan garange b'o da golo kan de. A bɛ kɛ cogo di? Mais furu ko tɛ yan. So tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ junior e tɛ ni muso sugu mérité. Nka a bɛ kɛ cogo di? I b'a fɔ ko kunu junior o ni bi junior kelen tɛ. Ka se k'i yɛlɛma tan tɔ. Aisha, n'i ye se kɛ ne yɛrɛ Bijou tɛ hali su kelen si ne fɛ yan. Nka i komi a ma nɔgɔn ne de ye du lakare ye. Bon ne fana bɛ dɔw de ka mara kɔnɔ. I n'a fɔ Musa ni Dara. N'olu ye décision min ta a bɛ k'o de. Sinon n'a danna ne ma. Bon ko nin de b'a ni ne cɛ. Ala e k'a ta kɛ cɛkisɛya kan fɔ ye. E sɔn i ka cɛkisɛya fɔ Bijou ɲɛna? I b'o fɔ ne ɲɛna. Nin ko to yen nɔ sa y'a mɛn nin bɔ i kunna nin bɛɛ bɛ ban y'a mɛn. Fɛn bɛɛ lajɛlen min ban fo n'a kɛra Ala ka masaya ye. Ni Ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban y'a mɛn. So tɛ Bijou ɲɔgɔnna ni ne b'a dɔn. Chérie, i b'a dɔn dɛ. Ala ka Bijou tɔgɔ la kuma bila. I bɛna suntigɛ labɛn. Ni ma da la n'e ta tɔ ye Bijou ko ye bilen a bɛ i n'a fɔ sun de bɛ e kan o tɛ. Sun bɛ n kan dɛ walayi. O tuma i tɛna taa baarayɔrɔ la bi dɛ. N tɛna taa yɔrɔ si. N nana ko n bɛna n da de dɛ. N nana sɔrɔ i ka muso y'i datugu. Nka a bɛ segin a bɛ na n sɔrɔ yan bi. N'i ta. Junior e tɛna se ka foyi de kɛ nin na. Ne bɛ min f'i ɲɛna cɛ Ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma dɔrɔn tɛ. I y'a cɛkisɛya caman fɔ an yɛrɛ ma yan dɛ. Somɔgɔw. Somɔgɔw ko t'a la ne ma fɔ i kana se yan bilen yan. Mais ne ma fɔ i ye ko n t'a fɛ i sen n ka so. Jazo bɔ kɛnɛ ma. Abdoulaye cɛ. Cɛ bɔ n ka so. Han? E ka taa ba ye. ne ma fɔ i ko n t'a fɛ i sen yan wa. Abdoulaye ne bolo n k'o banna. Kamba. Halisa e m'i bolo da dusukan fɔla. Cɛ i ma ko mun na. Ne terikɛ de ye e man ka nin kɛ ne la o. Han? D'ailleurs ne yɛrɛ ma na yan o la. Ne nalen n'o y'an ka ci sɛbɛn de la. Cɛ ci sɛbɛn jumɛn de b'e bolo k'o fɔ ne ye. Han? I nana n ko i kana don n ka so i kana se n fɛ Jazo. Ala kama sa i taa ka bɔ n ka so sa. Ne b'a dɔn e dimilen don mais halisa i bolo da i dusu kan. Madame don a bɛ yan. Baasi t'a la kɔni. Baasi t'a la. Ah ok c'est bien. Petit sœur don Asetu. Asetu bɛ yen baasi foyi t'a la. Baasi t'a la. Baasi t'a la. Mais a bɛ kɔnɔna na. Cɛ i nakun t'o ye koyi. I nana min y'o fɔ ye. E k'i bolo da i dusu la sa. Mais non. E bɛ k'i yɛrɛ ladimi dimi. C'est vrai ne yɛrɛ ye ko min kɛ ne b'a dɔn ne ma ko ɲɛnama kɛ. I jo de don dɛ ne b'a dɔn n ma ko ɲɛnama kɛ. O de kama n ye hakili sɔrɔ n ko n bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin quoi. Han? E Jazo ka hakili sɔrɔ. I hakili bɛ min na. Ne kɔni ne y'o to yen pepu a banna. Sisan an bɛ ko kura wɛrɛw de la quoi. I ko Asetu i ko a bɛ yen. Jazo i ka ci fɔ sa i nakun fɔ ba ye. Sinon i b'a dɔn Asetu yɛrɛ a mɔ jara dɛ. O don na ne ni a bɛnna kari kɔnɔ. Ne ma se k'a dɔn. Fo a yɛrɛ de ye ne wele ko grand frère. Ne ko ne ɲɛnɔ t'i la dɛ. A ka sɔrɔ k'a fɔ ne ye ko an dɔgɔnin y'ale. Ko i m'a dɔn denmisɛnninw mɔ ka di sisan. Hali k'i yɛrɛ bɔ tan tɔ quoi. I b'a dɔn ninnu ma di ne ya. Ne bɛ se ka yɛrɛ bɔ tan cogo di. I b'a dɔn n bɛ fɛ ka plan min f'i ɲɛna. Cɛ n bɛ fɛ ka muso dɔ de ɲini ka d'i ma. A fɔ walayi. Cɛ. Cɛ chérie i b'a dɔn dagabana musoba de. I b'a dɔn ko e de ne nin ye du kɔnɔ. Mais i b'a dɔn ko Bijou tɛ lajɔ o la. E bɛ ka mun kɔnɔ n'an m'o mati tan joona. Cɛ bebe i ka ko nin ka suma o de man di ne ye quoi. Depuis kelen n kɔni tɛ se kɛlɛ la dɛ. Ayi kɛlɛ t'a la o. O ma ne tɛ cɛ de ye. Ni Bijou bɔra kalama ko ne y'a ɲini dun. A tɛ bɔ kalama. I ko Fo ni i yɛrɛ janfa sinon ne kɔni tɛ. I pɛrɛnnen don. Pɛrɛnnen den. Non ne daga wuli cɛ in fo k'a fa. Wali n'i y'a ye muso ko banna yen nɔ. A ɲin tɛ nin ko bila ka suma o ma dɔn o bɛ se ka dusu suma d'i ma parce que ne ka chérie bɛ tan tɔ o man di ne ye o. E dun y'o ko bila ka suma fo ka nin wagati bɛɛ kɔnɔ cogo di. Kɛ cogo di? E yɛrɛ b'a dɔn sa bagama b'e bolo. Ne bɛna min f'i ye. Ne o nana du kɔnɔ n b'o kɛ princesse de ye. Hali kala t'o wagati. N ko problème y'o de ye. I ma Bijou ta k'o kɛ i ni ka fɛn yan. Han?
n'o cogo don k'o bila anw sanfɛ ne tɛ jɛn n'o yɛrɛ ye depuis que an t'a bɛɛ dabila dun. o tɛ sa e y'a faamu kojugu i b'a dɔn n'i bɛ mɔgɔ fɛ quoi il faut k'i k'a yira la k'i b'a fɛ nka e bɛ mɔgɔ fɛ e ko k'i k'a minɛ i n'a fɔ i b'a fɛ i t'a fɛ cɛw man di dɛ. depuis kelen n tɛ problème fɛ dɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka est ce que e muso fila ka ca yɛrɛ ye fɔlɔ. i ko cogo di o ma ye tɛ ne la n ka bon ka jan. o t'a la koyi ne ka taa waliden nɛgɛ ka n'o don e ka furu la miso ka o ni siri ka da o kun o kelen ni tɛna jɛn n'o ye dɛ. hali n'i y'a tigɛ fa sanu na hali n'i y'a tigɛ fa tɛ sɔn a bɛ taa kɛnɛ ma kɛ n kun bɛ ka mun kɔnɔ a mɛnna dɛ n ko o ko o de sen fɛ e tɛ ne dɔn. e tɛ jigin e la o walayi miso ka ko b'e kan. ne tɛ fɛ ka di n yɛrɛ tɔgɔ la kuma yɛrɛ la. yarɔ o ko in diyara n ye n ye muso fila kuma fɔ. i b'o fɔ dɔɔnin kana to mɔgɔ ka bɔ ni kalama dɛ an bɛ nin bila ɲɛnabɔ fɔlɔ de. k'i y'a mɛn mɔgɔ kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka kuma gɛlɛnfɛnw fɛ n'u b'a ko bila tuguni nana i bɛ ka terimuso fɔ a cogo ka ɲi wa. ayi o ye silamɛden yɛrɛ de ye parce que miso kɔni ma k'an ka du tɛ silamɛdu ye o kɔni ye silamɛden yɛrɛ yɛrɛ de. o kile i y'a foto yira n na. seri kɛ pewu. nin sun tigɛra. mais n tɛna kɛ n'i ma kanu dɔ kɛ n ye dɛ. i kɔni b'a dɔn karo bɛ k'i ye sa don bolo e y'a to nin sun tigɛra dɔrɔn an bɛ tila ka an bɛ ɲɔgɔn ya fila dɔn yama. n'a yɛrɛ sera k'o furusiri kɛ. kana foyi de fɔ musa ye kana foyi fɔ musa ye dɛ an b'a ko ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛnna la waati min na an bɛ sɔrɔ ka ci lase musa ma. ayi dɛ ne tɛ se ka ko dogo n cɛ la dɛ ne y'a ye ne bɛ du in kɔnɔ n ko n cɛ de kosɔn hali n'i y'a ye n bɛ ka miso to yen bi n cɛ de kosɔn n bɛ k'a to yen nɔ koyi kelen kɔni n b'a fɔ n cɛ ɲɛna dɛ an ka bɛn o kan. ok sa problème foyi t'a la ni a bɛɛ kelen o a bɛɛ kelen problème foyi t'a la. hali ko cayara ka cɛ ye sa ok cɛ bɛ na fɔlɔ. ka fuba bɛ yen tɛlɛ i ka suntigɛ ko ɲɛnabɔ dɛ cɛ wala tɔ tɛ na bilen o. ouais sisan denmisɛnninw mɔ ka di kojugu ni famana ma tile fila dɔrɔn i bɛna sɔrɔ u kɔrɔbayala fɛn bɛɛ ya. ko a bɛ ɲini ka kɔrɔya minɛ anw yɛrɛ la. ouais c'est normal musomanin dun fana koyi. ouais sinon n b'a dɔn burankɛ ko ta fanfɛla la an ye burankɛ dɔ sɔrɔ ou a ko bɛ cogo di. bon pour le moment a ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. ah ça tombe bien a y'a fɔ n ɲɛna mais n bolo n ko a bɛ ka kulonkɛ de kɛ n fɛ quoi sinon a ko n ma ko burankɛ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. ah n'a bɛ ten o cogo la ne tun bɛ fɛ an k'a lajɛ cogo dɔ la k'a fɛngɛ komi Asetu yɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale ye muso gana ye ko cɛ t'a bolo ne yɛrɛ fana bɛ yan ne yɛrɛ ye cɛ gana ye muso tɛ n bolo n'an kun y'a lajɛ cogo dɔ la nin ko in nin ye yɛrɛ ko de ye sokɔnɔ ko de don donc an b'a fɛngɛ dɔrɔn cogo dɔ la a tɛ gɛlɛya yɛrɛ an b'a ko bɛɛ sigi sen kan tile fila in na n nakun y'o de ye. i tilala pewu. n tilala kɛ. ne ma d'a la ni tunga ma joué kan k'a fɔ tun tɛ ka joué min tunga fɛ dɛ o bɛ bali ne la sɛbɛ la. mais cogo di t'a bɛ bɛn. e nana ni kan jumɛn de ye fɔlɔ la depuis e jaso nana dɔrɔn i tiri bala walimuso la an ma tila o ko la i bɛna ne ni muso fana bila ɲɔgɔn na i bɛn'i jɔ tugun ko n dɔgɔmuso k'i mako b'o la fɛn min yɛrɛ ye dɔgɔmuso ye jasi tɛ miiri dɔɔnin. Abdulayi faamuyali kɛ dɔɔnin e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ hali ni ne ko ne bɛ muso furu ne tɛna taa n kɔrɔmuso furu ne bɛna muso min furu jagosa de ne kan ka kɔrɔya n'a ye et puis nin ko in nin ye i yɛrɛ dama ko de ye nin ye sokɔnɔ ko de ye donc n tɛ fɛ i ka gɛlɛya foyi don nin na a ka di n ye an ka nin ko in sigi sen kan an ka bɛɛ fɛngɛ siɲɛ kelen a bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ. i b'a dɔn i bɛ min kɛ a e ka taa so n bɛ miiri dɔɔnin quoi e ka taa ba ye n bɛ miiri n'a kɛra cogo min n bɛ sigi k'i. nin cogo in na. cɛ ma fɔ i ka taa ba ye n bɛ miiri ba ye. Abdulayi miiri ko tɛ nin na sa i b'a dɔn furu ye ala ta de ye furu ni mɔgɔ o ma ye furu siri Abdulayi i place b'i bolo alijinɛ kɔnɔ koyi nin ko in an kana na nin ko in ni bila ka suma bɛn furu ko de don an ka sigi sen kan joona. n'i tɛ taa ni ne ma koyi e ka taa so ditɔla t'i ma koyi a tɛ d'i ma bi a tɛ d'i ma sini e ma ko to de la allez tu peux aller dégage. a fɔ ne jɛn fɛn cɛ cɛ i ka taa ka bɔ yen ba ye n ma ko foyi t'i la taa. Abdulayi miiri an ka teriya la koyi.
Allah. Allah. Ba. N t'a dɔn n'a sɔrɔ I tulo bɛ n na dɛ. N'i tulo bɛ n na. Ne b'a fɛ ka dɛsɛ du in kɔrɔ dɛ ba. Problème dɔ bɛ ban. Dɔ bɛ na. Dɔ bɛ ban dɔ bɛ na. Ja kuma dɔ la u bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don koyi. Ko lafiya tɛ diɲɛlatigɛ in na. Kuma in ye tiɲɛ ye dɛ. Nin bɛɛ problème de bɛ ne kelen kan yan. N m'a ka problème bɛ yen. N dɔgɔninw n'u musow ka problème bɛ yen. Ne bɛna se ka nin bɛɛ de résoudre cogo di? Ala. Ba n m'a ɲini fɛ ka dugawu kɛ n ye koyi. An sɔgɔma kɔrɔ. Aba, Dara. A bɛ cogo di? Baasi t'i la? Aba. Aba. Dɔ bɛ foli min don. Awɔ. N sina ka téléphone n bɛna fɔlɔ. Ne kun mago b'i la. Tɛ ɲɛ ma ni miniti damadɔni ye. O ka di kɔni kɔrɔ. I sigi. Baasi tɛ n tulo b'i la. Dara. Naamu. Ne ko mun de kelen bɛ Fatimu ko la ni Musa tɛ mun dɔn ne? Cogo di tan tɔ kɔrɔ? Ne ma se k'o faamu dɛ. Ne ma se k'o faamuya cogo di? E de ni Fatimu sera anw ma yan k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka furu kɛra o kan kan. O suma k'o dugumajɛ o an ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ la pan n'a nɔfɛ. I tɛ mun kalama. Dɔ bɔra yan ko Jazo wa Jɔni ko Fatimu y'ale muso ye ko ne ka kangari da ye. Fɔ du kɔnɔ yan nɔ. Fo du kɔnɔ yan kɛ. Donc Dara ne tɛna kuma jɛya. Donc fɛn o fɛn de bɛ Fatimu ko la n bɛ fɛ k'a don a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ la k'a ɲɛfɔ n ye. Dara n tulo b'i la. Kɔrɔ. Tiɲɛ don. Tɔnɔ Siriki. Mɔgɔ sera n ma so k'i mago bɛ n na. Awɔ. Ne de ye mɔgɔ bila k'i wele. Ayiwa. Dɔ wɛrɛ tɛ. Aw muso ka ko don. Ne hakili la. Ni a ma ɲɛ muso ni cɛ yɛrɛ dama tala ɲɔgɔn sɔrɔ kare kunna. Ka ɲɔgɔn ta ka na ni ɲɔgɔn ye ko aw bɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka sɔn ka aw ta k'aw di ɲɔgɔn ma o cogoya la. Ni ko wɛrɛ nana bɔ o kɔnɔ a kan ka se ka ɲɔgɔn faamu o la. Tiɲɛ don. Junior muso man ɲi. Nka n'a ma ɲɛ ko furu sirila ka ban. Nin ye lajarabi de ye. Ala donni don a kan ka jɛ ni o donni ye. A b'aw jija cogo bɛɛ de la mankan o mankan mana wuli o ko kɔnɔ ka se ka o mankan in da a ka ɲɔgɔn faamu. An ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ an ye kuma caman ko n'an wulila ko la ko min ye furuko ye ko an kana girin ka taa furu kɛ an kun fɛ ko an ka cɛkɔrɔbaw hakilina lamɛn. An sɔnna k'o hakilinaw lamɛn o y'anw bɔ ko caman na. Nka a bi denw ko aw t'an lamɛn fo aw yɛrɛ hakilinataw. Kuma caman mɔgɔ bɛ fɛn caman kanu ka taa sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a caman na dɛ. Nka i bɛ siran yɔrɔnin dɔ ɲɛ k'i ban ka taa i bɛ taa sɔrɔ i ka hɛrɛ bɛ yen dɛ. N'a ma ɲɛ aw ma sɔn o ma n'a y'a kɛ aw yɛrɛ ka hakilina ye ni min nana bɔ o kɔnɔ ne kɔni hakili la a kan ka se k'o kun dɛ. Nka ne kelen bɛ fɛ ka solution ɲini ko in na. Ne tun tɛ fɛ ka ko in ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna. Fatimu yɛrɛ ne lasigi. Ne tun tɛ foyi kalama ko in na.
Donc Fatimi yɛrɛ de ye lasigi ani kuma f'e ye yan. Awɔ kɔrɔ. Depuis ne ni Fatim tɛ ɲɔgɔn dɔn. Fatim ni cɛnin kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. U mɛnna relation na ɲɔgɔn fɛ. Nka Ala nana kɛ a taara tunga la. O moment de kɔnɔ ne ni Fatim ye ɲɔgɔn dɔn. Ne y'a ye ne y'a furu ka kɛ furumuso ye. Nka nin moment de la a seginnen don ko fo k'a furu sa ale k'o furu k'a k'a furumuso ye. Muso bɛ se k'i to furu dɔ la ka taa furu wɛrɛ la. Wa ne ni cɛ in yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye, ne y'a essayé ma n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka a tɛ don a hakili fɛ. O t'a bannen dɛ, a delila ka na fɔ du kɔnɔ yan nɔ o don junior dusu bɔra junior ye bere t'a kama n'a kun y'a sɔrɔ a don a kun b'a kun ci. I ko jumɛn? Fɔ du kɔnɔ yan nɔ. Donc o bɛɛ kɛra ne tɛ foyi kalama o ko la. Dara i b'a dɔn ni mɔgɔ kan ka jalaki nin ko in na ne bɛ e de jalaki yan. Kuma dɔ la o ko ten ko adamaden n'i ka bana yala i bɛ fura de sɔrɔ a la. Ne kun ye nin kuma fɔ ne ye depuis nin kuma jan san ma sɔrɔ solution ma sɔrɔ nin ko in na. Kɔrɔ ne siran ka ko in kana kɛ mankan de. Wa hali an filɛ yɔrɔ min na n sirannen don ka kɛ mankan ye. Sabula n'a kɛra mankan ye Fatim ka malo b'a la wa ne yɛrɛ ka malo b'a la wa hali du bɛ sɔn ka dɔ sɔrɔ a ko la fɛnɛ. O de kama n bɛ fɛ solution ka ɲini ko in na k'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ. Ok Dara i bɛ taa n bɛ hakili jagabɔ yanni k'i bɔ baarayɔrɔ la. Donc an bɛ hakilina falen-falen dɔw di ɲɔgɔn ma an bɛ solution sɔrɔ nin ko in na. I y'a faamuya? N y'a faamu kɔrɔ. Mais Jazo in yɛrɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na i t'o yɔrɔ dɔn. A kun y'a bɔ yɔrɔ fɔ n ye ka tɛmɛ nka cɛ ko ala hakili bɔra a kan. Ok i bɛ taa i bɛ hakili jagabɔ. Donc o temps kɔnɔna la ne fana bɛ hakili jagabɔ. N y'a faamu An bɛ kɔrɔ. solution sɔrɔ ko in na. Inch'Allah. Ala ka ɲa ka d'an ma. Amina rabi. Bonne journée. Merci. O de kama ne y'i wele i ni junior n yɛrɛ tɛ junior tɔgɔ fɔ nin na n bɛ kɛ e de ye junior place la k'a d'a kan e n'ale de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka kuma a fɛ cogoya bɛɛ la a ka se ka muso in gérer a ka se ka to du in kɔnɔna na mankan kana na y'a ko la. N'o sera ka kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Tɔnɔ Sidiki n'i ka kuma mɛn i ka wele diyara n ye. Ka kɔn e yɛrɛ ka ne wele ka nin kuma in fɔ ne ɲɛna waati caman ne ni junior bɛ nin kuma kɛ nka e filɛ nin ka ne wele ka kuma min sara ne la hali sisan n bɛna n jija ka caman fara nin ko in kan walasa junior ni mijo u ka kɛ cogo bɛɛ la u ka se ka ɲɔgɔn faamu mankan misɛnnin min bɛ yen a bɛ ka régler. N'o tɛ ne mɛnna ka kuma fɔ dɛ e filɛ nin ka nin fɛn fɛn fɔ kuma caman ne ni junior bɛ nin fɔ nka hali sisan n bɛna n se kɛ. N'i sera k'o kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ wa n y'a fɔ dɛ n ko ko in tɛ ne ni junior cɛ bilen ko in bɛ ne ni e de ni ɲɔgɔn cɛ ni ko in ɲɛna e de don n'a tiɲɛna e de don. O bɛ ko min na i bɛ ko o ko la i b'o kow de dɔgɔya ka se ka nin ko in minɛ ba la cogo min na mijo ni junior o ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ n'o tɛ an tɛ yɛlɛ yiri sanfɛ k'a ju tigɛ ne yan sigida maaw bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ ne kan bonya de bɛ ne ni bɛɛ cɛ olu dɔrɔn ka ko kana na bonya bɔ ne ni maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ maloya bɛ ne la kosɛbɛ. N'a ma ɲɛ ko b'o cogoya la cogo bɛɛ lajɛlen na a y'aw jija ani muso in ka se ka ɲɛ ko la o kɔni bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Tɔnɔ Sidiki ni Ala sɔnna ma nin ko in n bɛ n se yɛrɛ yɛrɛ de kɛ wa n b'a kɛ cogo bɛɛ la u ka se ka ɲɔgɔn faamu. Ala. N'o sera ka kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ.
Fatim. Ah, A bɛ di? a tɛ cogo la. Baasi tɛ yen nɔ. Baasi tɛ yen. Cɛ yɛrɛ i teliyala i ka tobili la bi dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Kuma dɔ kɔni i bɛna duman de fɔ ka d'a ma bi yɔrɔ. Awɔ. Ala. Cɛ i ma dagabana ka kow ye sa. Ale ka yoyo ko kuraw de b'ale bolo kuma bɛɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn Mijo bɛna dabila wagati min na. Denni jamalen don a ma mara. A b'i hakili la wagati o wagati k'a bɛna ko ninnu dabila. Jaja a bɛ ka juguya ka taa fɛ de. Mun de faamuya ka kow la dɛ. Hali sunkalo n'a ka sunkaloya mɛlɛkɛnin tɛ sɔn ka fɛ. Donc ne y'o kuma f'a ɲɛna a nana ne ɲininka ko dumuni tɛ ne bolo n ko n'a tɛ sunɔgɔ a ka don gabugu kɔnɔ ka tobili kɛ ani ne yɛrɛ o mankanba wuli. Aisha, i b'a dɔn Mijo ka kuma ne tɛ fɛ k'an da yɛrɛ de don Mijo ka kuma la. Mɔgɔ min tɛ baga a ta ma kɔrɔ. Fatim, o tuma e bɛ siran n ɲɛ de wa? An tɛ ka lamɛn. Ayi bisimilayi. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko muso bɛ siran muso ɲɔgɔn ɲɛ tan tɔ. Cɛ. Fatim. Aisha, o dɔw tɛ se ka kɛ k'i bɛ siran muso ye o. I muso ɲɔgɔn ye. Denni yɛrɛ de filɛ hali a bɛ tɛmɛ sira min kan ne ka tɛmɛ a kan walahi a man di ne yɛrɛ ye. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'e ka fugariya ka jugu ne ye fo ka se nin niveau bɛɛ ma. A bɛ ta fɛn min siri i b'o kelen siri i bɛ siran ɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la n bolo fara e fɛnɛ la bi. N'o de f'a ɲɛna a ka misɛn ne ka kɛlɛ la n'a ma fara ne fɛ kɛlɛ kɔni na ne bɛ n ta yira a la parce que ne cɛ de kosɔn ne bɛ k'a to yen. E fugarimuso ye nin ye mankan ye. I bɛ dɔgɔnin jugu. I bɛ mɔgɔ ye k'a to yen ko dɔ la o bɛɛ tɛ se ka kɛ fugariya ye koyi Aisha. A ka ko nege yɛrɛ kisɛ kelen de tɛ ne Fatim n'a ye walahi yɛrɛ. Yala ka ko nege t'e la. Donc nɛnɛ nana yan nɔ n'i kɛ nɛnɛ kan ka nɛnɛ bugɔ fo ka nɛnɛ bɔ a fa ka du kɔnɔ. I b'o kalama. Ne b'o de fɔ o. A ye nin kɛ nɛnɛ de la o. N'a kun ye nin kɛ ne la bilahi ala Musa ninnu bɛna su 2 de ta du in kɔnɔ. Ne su ou ale su ou an bɛɛ bɛ sa ɲɔgɔn fɛ. O de don. Ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛ nin k'a ta kɛ molobaliya ye ko kuma tɛ se ka k'a fɛ. O ye fugarimuso in ko k'e tɛ se ka kuma o la. I jɔ ne yɛrɛ ka taa so kɔnɔ. Mɔgɔ tɛ se ka kuma nin ko dɔw la sa. A ye mɔgɔ kɛ. Coupé, c'est bon. Tɔnɔ. An kamana gannen don dɛ. Ka aw kamana gan. Wallahi an kamana gannen don. Aw kamana gannen don mun ko la? Wa an ɲɛ b'a la maa kelen mun bɛ se ka an n'an hakili yira ɲɔgɔn na maa kelen mun bɛ se ka an bila ɲuman sira kan o ye e ye. A tɔnɔ fo n'i ɲɛna an ma dɛ. N tulo b'aw la. Tɔnɔ ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. Ni muso bɛ furu dɔ la sisan nɔ o su ma k'o dugumajɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na ko muso ka a pan ka bɔ o furu la ko parce que ale ni o muso de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yanni muso ka furu. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ka muso furu sa ka taa sɔrɔ muso yɛrɛ ma jɛna a ye ko ale furu ka sa ko maa wɛrɛ k'o furu o kɔni o kɛli ma nɔgɔ dɛ. Ayiwa tɔnɔ an b'o degun de kɔnɔ yan dɛ wa o degun ma an yɛrɛ de kan yan. Du kɔnɔ yan? Awɔ. O dun ye muso kelen jumɛn ye? Dara muso de don Fatim. Ne buramuso Fatim wa? Awɔ. Masirigi tiɲɛ don Musa y'a fɔ cogoya min na ko in ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Yanni ne ni Fatimu ka furu ɲɔgɔn ma ani cɛ in de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa o mɛnna kanu na kosɛbɛ. Ala nana ni laɲini ye a taara voyage la tunga la a seginna de k'a sɔrɔ ne ye Fatimu furu wa ale kɛlen don k'i insister ko fɔ n k'a furu sa k'ale k'a furu. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di?
ne yɛrɛ dabali banna. Nka yala a b'a kalama k'a fɔ ko Fatimu furula kɔni. A b'a kalama. O bɛɛ kɔfɛ ko fo ale k'o furu. Fatimu yɛrɛ kamana gannen don ko in na ka dama tɛmɛ. Sabula ale yɛrɛ ye solution ɲini ka dɛsɛ. Ale kamanabagatɔ de sera ne ma ko ne k'a layɛ ka kuma n'a ye ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Wa ne y'a essayé n ko n bɛ kuma a fɛ a tɛ ka don a tulo fɛ hali dɔɔni. On dirait i b'a fɔ o bɛ k'a tɔ juguya de. Wa kumakan kelen min b'a da kɔnɔ ko ne k'o furu sa ne ye wari fɛn fɛn don o la k'ale b'o bɛɛ segin ne ma. N y'a fɔ a ɲɛna a k'a to yen nɔ i bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan wa a tɛ k'a sɔrɔ. Tɔnɔ o t'a bannen ye dɛ. Dara tilala k'a fɔ ne ye ko Junior nana sɔrɔ da la yan. Junior ye bere kɛ k'a jɛ ko n'o tun y'a sɔrɔ kɔni a tun bɛ kɛ fɛn dɔ ye. Parce que Junior fana bɛ ko in kalama. O don o fana ne bɔtɔ a kumara ne yɛrɛ fɛ ko ne ka kuma Dara fɛ ko Dara k'ale muso to yen. An kɔni t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na. Nka ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka o. A y'a ɲɛɲini ka ɲɛ n'a y'a sɔrɔ a kan minɛ n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wa. Sabu k'a d'a kan maa min bɛ sɔn nin waleya kɛli ma kuma dɔw la ne tɛ d'a la n'a y'a sɔrɔ a tigi n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a kun kan k'o ko ɲɛɲini. Tɔnɔ Siriki i bɛ hakɛ to. Ni ne ko e tɛ mɔgɔ lankolon sugu ye han. Ne mun ye? E tɛ se k'i yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye wa. Non mun bɛ bila ka taa kuma Jazo fɛ fo ka taa furuko kuma tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko mun? Mun furuko kuma bɛ taa tɛmɛ e ni Jazo cɛ. Furuko kuma ne ni Jazo cɛ? Jazo de y'o fɔ e ko furuko kuma tɛmɛna ne n'ale cɛ ya? N'i ma manamanakan fɔ dabila maa da i kulo kɔrɔ dɛ. Kuma ma tɛmɛ ne ni Jazo cɛ koyi. Ne yɛrɛ famana ne ma Jazo ye o don ne ye Jazo sigilen. Cɛ tɛ bɔ ne de la. Ni kuma ma tɛmɛ Jazo cɛ Jazo bɛ na ka na a ka furuko kuma fɔ ne ye. A bila n lamɛn dɔɔni sa. Yani ka giri bɛ n lamɛn de kɛ Jazo nana ta fɛ i bɛ n wele ka n ta fana lamɛn. Ne tɛmɛna ne ye Jazo sigilen. Ne ye Jazo fɔ foli dɔrɔn ne tɛmɛna ne ni Jazo cɛ ne tɛmɛna ka taa n ka ci la. N'o tɛ foyi wɛrɛ ala ma ɲɔgɔn ye o kɔfɛ. N y'a f'i ye dɛ. I tilen ba ye. I ti tilen. Foli dɔrɔn ka tɛmɛ ni Jazo cɛ a ka Jazo encouragé o ka na yɔrɔ ka na furuko kuma fɔ ne ye. Ni e ni Jazo ma bɛn ko o bɛ kɛ wa. Ala. Jazo nana fɛ ko furuko kuma tɛmɛna ne n'ale cɛ. Jazo nana o fɔ ne ye kɛ n'a ma n'o fɔ ne ye m'o nkalon da a la. Problème t'a la a faamuyara. Ni y'ale ta dɛ ne ni Jazo ɲɛ dara ɲɔgɔn kan. A ye furuko kuma fɛ ni furuko kuma tɛmɛna ne n'a cɛ kuma min na a bɛ n'o fɔ ne ɲɛna. Furuko kuma foyi ma tɛmɛ ne n'a cɛ foli dɔrɔn ne tɛmɛna an cɛ. Ne kɔni tɛ ko wɛrɛ dɔn. N'i bɛ ko o ko kɛ i ka nin ko in dan sira la o k'i ka dan sira la. Jazo ye mɔgɔ lankolon de ye i b'o kalama. N y'a faamuya. I baarada don ka cɛw fara ɲɔgɔn kan k'u bolola wari dun. Mais comme Jazo bɔra Faransi ka na i b'a fɔ ko fana t'a dun. N kɔrɔ ala kama kana na n jalaki ne ma. O tɛ ne ni Jazo cɛ ne t'o bila n kunna ni Jazo cɛ yɛrɛ. Jazo ye ne kɔrɔ de i b'a fɔ e ye ne kɔrɔ ye cogo min na. Nɛnɛ kɔrɔkɛ muso a tun b'o nɔfɛ i b'o kalama. N b'a kalama. N'i yɛrɛ ko kuma o ko furuko kuma ma tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i jija a kana tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. I y'a faamu. N y'a mɛn. I bɛ se ka taa i wolokun de don. Foyi tɛ nin hakili la. An mɔgɔ saba hakili faralen ɲɔgɔn kan nin hakili ka di ka tɛmɛ an ta kan. Ni muso ko bɛ cɛ hakili la a tɛ foyi ye n'o kelen tɛ. Sinon nin hakili ka di ka tɛmɛ an bɛɛ ta kan. Fatimu ko in de b'a ni nka tɔnɔ. Tiɲɛ na i ye nin kuma min fɔ nin ye nin tɛ denmisɛnnin kuma ye. Ni cɛ dusukun kɛla muso fɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ kɛli ma dɛ. Ha tiɲɛ na nin ko in yɛrɛ binna ne yɛrɛ da kan. Ma nin ye ma nin mɛn i ma si jan sɔrɔ.
nga ne bɛ min fɔ aw ye ni ko in bɛ yɔrɔ min na san ni tɛ kɛ ni kɛlɛ ye ni tɛ kɛ ni wɔyɔ ye an bɛ nin ɲɛɲini ji ɲama jɔlenna de ni ko in bɛ ɲɛɲini basigi kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen ka se ka aw dusu da a ka kuma junior fɛ a ye waliya min kɛ o don n'a bɔla k'a fɔ n'o ye bere ta y'a kama k'a ka sabali a ka ko in to yen an ka ko in lajɛ ni hakili ye a ka ca ala fɛ n'an ye hakili kɛ ka baara kɛ a ko bɛ ɲɛ min ka gɛlɛ kuma dɔ la n'a y'a sɔrɔ Fatimu yɛrɛ fana y'a laɲini ko fo ale furu ka sa a ka t'i sigi a kun nka ni Fatimu ka laɲini t'o ye fo Fatimu ka furu in ka d'a ye ne hakili la o ko ɲɛ sɔrɔ ka di o nka fo an k'a ko kɛ ni hakili sigi ye n'a kɔni sɔnna ka to ne ka o kumakan kɔ ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la. Tɔnɔ i b'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na dépasser n'an ko ko Mijo ta ne y'a ye k'a fɔ nin ta yɛrɛ ka jugu ni Mijo ta ye. Waatiw changé la dɛ waatiw falenna pewu bi tile ni fɔlɔ tile tɛ kelen fiyewu fɔlɔ maaw tun bɛ siran fadento ɲɛ maa si tun tɛ sɔn ka ɲɛbɔ walimuso fɛ nka nin tɛ ka ɲɛbɔ walimuso fɛ ye dɛ muso b'a ka furu la ka taa daragi ka bɔ yen nin ye ka fadento dun fo k'a minɛ sanni an bi maaw n'an ma sabali ka segin an kɔ ka miiri an danbew la ka ɲini k'an bɔyɔrɔw dɔn a tɛ ɲɛ dɛ ɲinɛ de bɛ ka an caman lase nin ma nka ni ala sɔnna ma fɛɛrɛ dɔ bɛ sɔrɔ nin ko in na. Ayiwa tɔnɔ o de kun don an bɛ sira ɲini. Baasi tɛ n y'a fɔ aw ye cogo min na a ka di n ye a ka to n kɔ n'a tola n kɔ n b'a dɔn ɲɛ bɛ sɔrɔ a la ko foyi tɛ yen ɲɛnamaya la ɲɛ dɔ tɛ sɔrɔ min na a ye n faamu. An y'a faamu. Awɔ. Ça va? Ça va. Et voilà, tu me donnes un attaque. Pourquoi tu es quoi? Eh, Joy. Pour les gens, ni mo ni tu ko ba ro fere ka ko ni mo da na. Ai, ne te lo ne sika. Ida ngata. Bi mo lo pinga ke la no.